papa yango kalana kanga kalake wala saka fe dinyena ko mama yango kalana kanga kalake wala saka koke dinyena o kala go joro debe auna se tani mona bi mali seki galema o kala go joro debe auna se tani mona bi mali seki galema agalema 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 te kola be, miri te kala be, kalante kala de, ambe na kedi be. Kanga kalando no kage fen ye, kakalanga ta kogan bange bao ye, kakalanga ta kogan faso ba ye, o kalango joro de bana taro mama kedi. Modongo do ambe tala kalanso, na dongo do uba ana segiso. Chogo te sorola, kuma te fola, kalante kela wa solution te sorola. Uba fola kanye shini mabaye, kanye shini faso jobaye. Kanye olu nyama boba ye, kanye mali shini nyeta ye. Kala wante kela, chogo wote fale na demi sombe segana. Est-ce que les mecs j'ai là yana? Eh oh. Yera bena chido yana sifa. Aha. D'accord. Ne kun ye barakɛla ko kuma min f'e ye kɛ barakɛla nana Batoma na ngi yɛrɛ patron na ni an bɛɛ de ka patron ye a yɛrɛ ma taa yɔrɔ la bi a filɛ nin an cɛ tɔnɔ Aba anti, Batoma ça va? Ça va. Somo bedi. Toro se. Ifani bo. Baswiti. Aha, alhamdulillah. Si. Ba. ni an patron ne Batoma ne cɛ de don y'a mɛn n'a y'i bila fɛn o fɛn na i b'o kɛ parce que ne yɛrɛ b'ale yɛrɛ ka mara kɔnɔ y'a mɛn Nyame baswiti. I b'i hakili to a la Awɔ a bɛ kɛ ten. Batoma. Haa. Ni mɔgɔninfin n'a fɔra ko n'an ka sigi a fɔra an ka kɛlɛ i y'a faamu Awɔ nyame. a kuma n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na i bɛ ko sugu bɛɛ kɛ ni i k'a dɔn k'a fɔ k'i ba don ne yɛrɛ y'i fa dɔ ye i y'a mɛn Awɔ nyame. ni kow taara ka ɲɛ an tɛ n'i minɛ foyi y'an den kɔ i y'a faamuya Nyame. wa n'i ye baara kɛ ka ɲɛ ni ala sɔnn'a ma i tɛ nimisa a la i y'a mɛn Nyame baswiti t'a la. A bɛ kɛ ten. awɔ taa baara la Batoma I bɛ minɛ ninnu ko Batoma filɛ ka ɲɛ dɛ a bɔlen don mɔgɔ ɲɛnama fɛ mɔgɔ ɲɛnama don mais I bɛ ka filɛli se ninnu ma ne dɛ e fana sa waliden o ma bɛna m'o lajɛ ni na ɲɛ juguya ni an ma nin minɛ ka ɲɛ mɔgɔw tɛna na kuma sɔn jugu dan na mɔgɔ t'a dɔn dɛ n bɛna fɔ muso i den nabali i bɛ k'a daminɛ o fana kunna yango kalana kanga kalake wala saka fe dinyena ko mama yango kalana kanga kalake wala saka koke dinyena o kala go joro debe auna se tani mona bi mali seki galema o kala go joro debe auna se tani mona bi mali seki galema Andale. Si, somos. Va. Vas dengon. Baswiti. Va. Si. Oh, mo kura ya ne. Awɔ. Basi tina kon. Baswiti. Va. To duma ndam nyuma. Ne tɔgɔ Batoma. Batoma. Ka bomi? Ka bɔ an dafɛ dugu la. Anda ve dugula. Nana bara la dingo na ya. Mais mo yɛrɛ bɛna baara la du kɔnɔ dutigi yɛrɛ t'a kalama nana baara la musokɔrɔba ne fɛ Marama ala ne yɛrɛ dutigi ye awɔ kɛ du in caution ne de b'a bɛɛ a wari bɛɛ minɛ k'a bila n
waritigi de sigilen bila kɔrɔ tan dɛ wari bɔn muso in kelen kelen nin wari yɛrɛ man ca parce que n ka so dɔ bi mayamugu la nin yɛrɛ man ca i bɛ mayamugu yɔrɔ dɔn bɔn e fɛnɛ dunan ye n ka soba dɔ bɛ yen olu wari nin ye 5000 de ye nin tɛ wariba ye o 5000 nin tɛ wariba ye ayi o tɛ wariba ye nin tɛ wariba ye o ne ko ne bɛ se ka e ka numéro sɔrɔ n ka to ka baronin dɔw kɛ nin waati dɔ cɛ. Téléphone tɛ ne bolo dɛ. Téléphone tɛ bolo ne tun b'a fɛ ka na nin d'e ma komi nin ye Bamakɔ téléphone kura ye kura bɔlen don nin téléphone nalen don Bamakɔ i m'a ye nin ma se burusi kɔnɔ fɔlɔ e taara a b'i yɛlɛn sanfɛ a bɛ jigin wa a yɛlɛnkan ka di a jiginkan ka di. Ne mago tɛ téléphone ko la sanfɛ ne na kun ye Bamakɔ ka n ka baara kɛ ka n ka wari minɛ ka bila n kun ka kɛ ka n mago ɲɛnabɔ ni bonya b'a nɔ la. a sisan i jɔ warimisɛnnin dɔ bɛ n kun yan e tun b'a fɔ ko o warimisɛnnin ko o d'e ma m'o da téléphone kan sa i bɛ crédit dɔ san ka kɛ nin 30 mi téléphone maa ni wari in bɛɛ d'i ma i b'i wele quoi. Baasi tɛ n b'a minɛ mais min ye ko k'i wele n t'o kɛ dɛ. a sisan n yɛrɛ b'i wele i bɛ taa crédit ta kɔrɔbɔrɔ bitigi dɔ bɛ da la i bɛ taa crédit 30 la san. Batoma i ye hakili to a la dɛ min n'i wele. Batoma. Nam. I tilala bɛɛ la kɔni. Maram. Ne ko téléphone b'e bolo wa? Ayi téléphone tɛ ne bolo. Téléphone t'e bolo? Cɛ ne kɛnɛ i ɲɛna sa. Nin min filɛ nin de dutigi de y'a di ne ma. Sisan dutigi ne cɛ ya? Ayi. Yan so tigi. O jɔn ye? O bɛ bɔ min? Ka tila ka 30 di ne ma ko n ka kɛ. O bɛ bɔ min? Cɛ bɛ nin so ba. Yan. Awɔ. Jɔsi. Na yan dutigi i kunna bɔ. Madame somɔgɔ kɔrɔbaya jɛ. E de nin di Batoma ma? K'a kɛ di. E de nin di ma? ayi ne y'a d'a ma k'a ka taa don kuran na dɔrɔn. Kuran? awɔ komi ne ka compte crédit banna. E tɛ dutigi ka crédit man ka ban o. ayi dutigi bɔra a mɛnna. Ka dutigi bɔ cogo di? dutigi bɔ. A yɛrɛ ye dutigi ye. Batoma i nana ne ka baara de la i ɲɛ tɛmɛ ninnu na koyi ni téléphone yɛrɛ nin tɛ marché Bamakɔ yan bilen yɛrɛ ninnu ni denmisɛnnin kulonkɛlan de e bɛ n'o ta k'o di o ma. ayi madame e yɛrɛ kana o fɔ sa ne ko i ka téléphone ne ye téléphone d'ale ma k'a ta don kuran na e bɛ k'a fɔ ko denmisɛnnin kulonkɛ na cogo di. Ne sigilen bɛ n ka tobili la ni ne gɛrɛla ne la ka na ne ɲininka ne bɛ bɔ min a bɛ taa ale de yan dutigi ye ale de bɛ yan so wari bɛ minɛ ale bɛ yan so minɛ 5000 du wɛrɛw b'ale bolo Mayanbugu kuma caman ko ne bɛ k'ale fɛ ne ko a ma n ko cɛ bɛ ne bolo n ko ne nakun t'o ye Bamakɔ ko n ka téléphone minɛ ka tila ka 30 d'a kan ko n k'o don crédit la k'a bɛ n wele kɔfɛ i m'a fɔ ten yan. i janto i yɛrɛ la. a tɔgɔ de Batoma ne yɛrɛ t'a tɔgɔ yɛrɛ dɔn wa ne t'a tɔgɔ yɛrɛ dɔn ne t'a tɔgɔ yɛrɛ dɔn ne kɔni ko a ma ko e jɔn ye k'ale y'e ka baarakɛla k'e ka baarakɛla y'ale n ko ɲɛ tɛ ka téléphone minɛ ka don. i tɛ mun dɔn dɛ. N'aw ka molobaliya la n'aw ka siritigɛliya la a y'a kun tɛ ka ban e bɛna ni téléphone ni lajɛ denmisɛnnin kulonkɛ la ni ta ka bɔ ɲɛkɔrɔ. ayi Batoma e kɔni ka téléphone kɔni fili tan sa e b'a dɔn e ye muso furulen de ne tɛ walayi ka ne ka téléphone minɛ k'a fili tan muso bɛ taa fɛ. e ka téléphone se ne ka baarakɛla bolo ka dɔrɔmɛ 30 d'o kan 30 in a bɛ tila k'o don fɛn dɔ la parce que i y'a tulokɔrɔla tɔɔrɔ kuma na aw bilakɔrɔ ninnu filɛ nin ye aw ka kana ye mɔgɔ ka baarakɛla ye. Fɔngɔ tan tɔgɔ k'i yɛrɛ ko maram dɔw la dɛ walayi ni ko ne bilakɔrɔ bɛ n bolo 2 su i ɲɛ kɔnɔ sisan. ne ɲɛ tɛ n'i kɔrɔ. m'a sɔn a ɲɛ kɔnɔ sisan. n'i y'o kɔrɔbɔ a tɛ se ne cɛ. e ne cɛkɔrɔba ko ne bilakɔrɔ. n ko ɲɛ filɛ. walayi ala y'a dɔn k'e ye muso furulen ye n'o tɛ ne bolo kɛ n den ne tun b'a su e ɲɛ kɔnɔ sisan. a tɛ nin ɲɛ tɛ nin. a ka dan ka kɛ nin ye dɛ. taa ka bɔ e ka taa. e ye mɔgɔlankolon ye e tɛ du kɔnɔ yan. ne basi tɛ n bɛ gɛn k'e bɔ du kɔnɔ yan. Batoma kana kuma sa. mɔgɔlankolon don ko ne bilakɔrɔ jɔ bilakɔrɔ jɔ.
bina manya fai wallahi kana ni prepare tan maram kuna tanto de bara gazani da ne chebe na ke bi kuna kala la boneka sokono kwa ke ki ka to janu no me tanto de kana nuna ne mo nana kana ula mere mo ko mayne abe fo ya boto so kwa ka ukolosi danga de mununa de ni ya doy diga barake tan maram nyame sigilinda do kuma la tanto woro ni che fenete mirisa I kamele woro sanfa dugu fa tanto dita barake foka to mana kula tanto kibna ne sigilinda do kuma la eto neredo ne mi da do ida la ke neredo yango kalana kanga kalake wala saka fe dinyena kuma mayango kalana kanga kalake wala saka koku dinyena Okalango jaro debe auna se tani mona bi mali siki galema Okalango jaro debe auna se tani mona bi mali siki galema Batoma Naam agato yane Ça va anche ta Ça va Oh, bolu tayame. Sono kata. Oh. Oh. Sono inci. Ala ka chama mlando la. Ala kana tawra la mane. Anche ko se foli bola. Bamara. An bara. Tanma. Sono na ne sama nare. No ka kan way batama. Dem sen yana ma bari. Kala ka chama mlando na. Mina. Ya bona kulum na la kana tawra la mane. Se. Abe se la kama. Awo da. Ncheka. Wallahi batuma fana barakela do barake ya ale dem sen yana ma bari do mo ko bonya kuma chaman ta fe alhamdulillah ba ne me ko kuma do de feera ne me fe ga do bo sigili la ko ka bolo ma yela manke ka firi we bara do la japo ke ko awage ko min kelemi to sokono yanno besege sokono sigi ga jumu ko ma yi usira wonya bo mi jani de Bamara yala ne a fe na ngone desele no mun ko desele la amu barako kera ko mi cioni muso bi ñokon demeri ne fene ka dondon ke ko savoir ne ya fodi la suno jugumante deme al ni mane dema kan ne bi se ga yare demo way yere bu ka kuma mfo bara yere bela jele mi fe ga be men kulo la ko fo fere on fere o te sa ga ti yere di chewo makene ma ke ta yere di chewo ma wa e muso ka fere fel de kun ka yala o te ka ta fo chewo ma ko salam alaykum ha che sugu bete e lajo beta yere ke saningela ka ko jugu tata ki segere ko te kunete na sonne ka fere ke akainsa ni maseni bela kain kan felo be bitago bitanya nte fanga kuma yere mi dayango kana ni fo ya blé yere ya fam nam ma jarata yin in kelen sigilen be sokono ya non te foshila ko me bogan bolo ma yele ma no kele ya jala che me nga sirabe ne musokoroba ina bli kalante kela chogo te fale na demi so me segana kalante kela chogo te fale na sine sigi kala yara go papa yando kalana kanga kalake wala saka fe dinyena kuma mayando kalana kanga kalake wala saka koku dinyena kalana kanga kalake wala saka fe dinyena kuma mayando kalana kanga kalake wala saka koku dinyena o kalango jaro debe auna se tani mona bi mali siki galema o kalango jaro debe auna se tani mona bi mali siki galema nam ni kele na kuma de kisi gi bolo de da horat wallahi ne won chema de jarama mo mi fe ka baram sen doke kam sigilembo ma ya ko kai ko te ke kalima de senega fen foshila mbu kama na gan nata ibrahim so sigilema no
an terni e ma jɔ e y'i diya diɲɛlatigɛ kɔnɔ e cɛ b'a fɔ k'e kana feere kɛ e b'i sigi ka kɛ kelenna kuma ye o la an muso tɔw bi taga pɛrɛ la sugu kɔnɔ an bi taga pɛrɛ la karew ni ɲɔgɔn cɛ fɛn ɲini na e cɛ b'a fɔ k'e ka to so kɔnɔ e bi n'i sigi ko e kamana gannen don o kuma na e terni o m'o tɛ sa e yɛrɛ b'a dɔn i mana sɛgɛn dali la i b'i sigi tele filɛ han f'i bɛ sɛgɛn ni fɛnɛ bɔra ka taa munumunu o ma nɔgɔn wa na an tɔ ye tele filɛ sɔrɔ bi an bɛ min k'a la an b'o dɔn a tile yɛrɛ jate minɛ fɔlɔ kɛ e ci b'a fɔ k'e k'i da so kɔnɔ e b'i sigi ko e b'o kɛ kelenna miiri ye ne tun bɛ fɛ ka dimi dɛ kana dimi o la mɔgɔw ka sɔrɔ cogoya i tɛ cɛ kelen ye hɛrɛba de ɲɛsin ma an bɛɛ to yen fɔlɔ sa ne tɛmɛtɔla dɔ sigilen i ka gada la sa awɔ Batɔma n ka baarakɛla de don n ye nin sɔrɔ sisan i bɛna to k'an ye baro la tile filɛ in na e ka baarakɛla de sigilen awɔ walayi papa b'a lajagoya hali a bɔtɔ dugu kɔnɔ a bɛ to ka na fɛnmisɛnninw sama ma finini ni warimisɛnninw a b'u d'a ma nin diyara an bɛɛ de ye koyi mɔgɔ lafiyara sisan terni i t'i ɲɛ yɛlɛ ko ninnu dɔw la Umu e fɛ ka mun de fɔ la e cɛ natɔ la a bɛna sama fɛnmisɛnninw na awɔ e fɛnɛ b'i sigi ko mɔgɔ ɲɛnama don i ɲɛlɛ tɛ koyi olu tɛ kojugu ye sa waliden de don i bɛ waliden kɛ i b'a fɔ k'i yɛrɛ ta de i m'a faamu olu tɛ kojugu ye sa kɔni olu bɛɛ bila kojugu ayiwa i bɛna tagalen ɲɛfɛ i bɛna ɲɛ dɔn a Bamakɔ samaranitigiw a kana ko du ye dɛ ne tatɔ ye dɛ ne tɛmɛtɔla dɔn ne na mɛ foli de bila o de la n donna n ko n bɛn'i fo ne b'a dɔn Jara ye cɛ min ye a tɛ sɔn ka nin ko hali kana na nin fɔ sa ne na mɛ foli bila n tɛmɛtɔla dɔn o y'a mɛn k'an bɛɛ dɔn yɛrɛ awɔ k'an fo cɛ tɛ mun ye kɔni n'o da o la tile kan gɛngɛn fɛ taa i ka sira fɛ o kalanko jɔrɔ de bɛ anw nɔfɛ tan ni mɔnɛ bi Mali sigi gɛlɛma o kalanko jɔrɔ de bɛ anw nɔfɛ tan ni mɔnɛ bi Mali sigi gɛlɛma a gɛlɛma